maa tɛ don i kunfɛ ten, garidiw ta mɛn k'u bila yen. N'a y'a n'a ye mɔgɔw don ten ni jɛ tɛ bɛn, a b'a ye min b'a la. Gardien ko jɔn don? Jibirila ko ko ne Jibirila don. K'i ni jɔn don? A ko ne Muhamadu don sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A ko yala Muhamadu welela wa? Jibirila ko ɔhɔ, Alahu taala yɛrɛ de y'a wele kan. A ko a ye don. K'a fɔra k'u ka don, Mamadu ko k'u donna dɔrɔn, ale ɲɛsinna ka Yahaya ani Nabila Isa sigilen sɛji. Yahaya ani Nabila Isa, ale ɲɛ o sigilen sɛji kan, o nisɔn ka di, o nɔrɔlen don. Jibirila ko ale ma ko Mamadu, ko nin t'i balimakɛ fila ye, Yahaya ni Jésus Christ, n'o ye Isa ye. Yahaya ni Isa tɛ nin ye, taa foli b'u la. An ka Mamadu ba nana ni yɛrɛ dɔgɔya ye, ni sabali ye ani muɲu ye. A ko salamu aleykum balimaw. U y'a jaabi waaleykum salam. Naba na yɔrɔ nɛɛma la, balima ɲuman, kira ɲuman, i bisimila tare tare, tɔɔrɔ foyi t'an fɛ yan, kɔri baasi t'i yɛrɛ la? Nabila Isa bɛ kaburu filanan na yan ani Yahaya kɔni. Mamadu n'o ye foli kɛ, kuma minnu bɛ balimaya la, o y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. O ɲɛ bannen, kabako kabako kɛfɛnsen minnu bɛ kabakolo filanan la, Jibirila ye Mamadu tɛgɛ minɛ, a bɛ ka taa kabako yira yira Mamadu la. I ɲɛ bɛ nin na wa? Nin ne ye nin ye. Ala ye min b'i ye kuranɛ kɔnɔ dɛ, o de ye nin ye. Nin min fɔra dɛ, o de ye nin ta. Min bɛ na, nin ne ye nin ye. Kuma in bɛ kɛ nin ye, nin ne ye nin ye. Nin ka baara de ye nin ye tan. A bɛ ka kabako yira Mamadu la. Waati cogoya kama, u ye kabakow filɛ k'u ba minɛ. Mamadu ni a taama ɲɔgɔn n'a kanu ɲɔgɔn taara sa ka taa se diɲɛ kabakolo sabanan donda la. Tuma min na n'u sera kabakolo sabanan da la, Jibirila ye da kɔnkɔn, a ko a ye da yɛlɛ. O ko jɔn don? I b'a ye u bɛɛ ka kuma ye kelen ye, sabu Ala y'u bila ye kumakan min kama, o de ye jaba ten. Jibirila ko ne Jibirila don, sabu Jibirila dɔn bɛ yen kosɛbɛ. Ɛ, ni ne ye da kɔnkɔn sisan, ko kɔkɔ. O ko jɔn don? N'a ko jɔn don, ne ko n k'a ka karamɔgɔ don Ali don. I ni jɔn don? Ni Yaku don, kabo gɛlɛn. Ɔ, a ye don. Donc ko jɔn don? Ko ne Jibirila don. Ko e ni jɔn don? Ko ni Muhamadu don. Yala Muhamadu welela wa? A ko k'a welela. Wa n'a welela don tuma min na, ni Muhamadu ni Jibirila donna kabakolo sabanan kɔnɔ, o yɔrɔ bɛɛ la k'u ɲɛ ye Yusufu sigilen ye. Nana Yusufu, nana Yusufu cɛ ka ɲi, Yusufu cɛ ka ɲi. Alahu taala ye cɛɲa da ka cɛɲa tila tilayɔrɔ 100 ye. Cɛɲa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tilayɔrɔ 100, a y'o tilayɔrɔ 100 tila, a ye 99 ta, a y'o di Muhamadu kelen ma. O la wele ko yaasi. Ni k'i nɔnɔ ka ja, kira cɛ ka ɲi ni ye. Ni ko i nisɔn ka di, kira nisɔn ka di ni ye. C'est à dire Muhamadu ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min défaut t'a la. Tɔ kelen min bɛ yen, n'o ye cɛɲa tɔ kelen ye, a y'o kelen de ta, a y'o tila fila ye. Tilayɔrɔ kelen, a y'o di Yusufu kɛ. Tɔ tilayɔrɔ kelen de, n'o ye demi ye, a y'o tila jinɛw ni adamaden bɛɛ la. N'i ye jinɛ o jinɛ k'o cɛ ka ɲi, Yusufu cɛ ka ɲi n'o ka taa. Mamadu cɛ ka ɲi ni danfɛnw ye siɲɛ 99. O tuma k'a ɲɛ ye Yusufu ye. Jibirila k'a ma ko Mamadu, ni ne y'i kɔrɔkɛ Yusufu, n'o ye balimakɛ ye, taa foli kɛ Yusufu la. Mamadu nana Yusufu fo, salamu aleykum ya nabi Yusufu. Yusufu y'a jaabi, waaleykum salam ya nabi Muhammadu, i bisimila tare tare. Naba na yɔrɔ nɛɛma la, tɔɔrɔ t'anw fɛ yan, gɛlɛya t'an fɛ yan, kɔri baasi t'i yɛrɛ la? Ya baasi tɛ Yusufu la. O bɛ diɲɛ kabakolo sabanan la yan. O foli kɛ min kɛ ka balimaya kumaw fɔ, kabako kabako minnu bɛ kabakolo sabanan la, Mamadu ni Jibirila u yaala yaalana. Jibirila bɛ kan k'o yira Mamadu la. A ko Mohamɛdi, ni ne ye nin ye, Ala ye min f'i ye, o de ye nin ye tan. Kuranɛ ye min fɔ, o de ye nin ye. Kira karisa ye min lakale a ka kitabu la, o de ye nin ye. Ka fɛn bɛɛ yira a la k'a faamu. Nin bɛɛ kɛra ka ban pewu su kelen. O bannen, u ye kabakolo tɛmɛ ten fo ka na se diɲɛlatigɛ kabakolo naaninan donda la. U selen naaninan da la, Jibirila ye da gosi. A ko a ye dayɛlɛ. Kabakolo gardien, n'o propriétaire ye min kɛmɛ k'a kɔlɔsi, olu ko jɔn don? Jibirila ko ne Jibirila don. Ko i ni jɔn don? Ko ni Muhamadu don, seydili bashari kɔni sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko yala Muhamadu welela wa? Jibirila ko hɔ, ko Ala yɛrɛ y'a wele. Wa n'a welela, a y'a bisimila. U donna dɔrɔn, Mamadu ko k'ale ɲɛsinna ka Nabila Idrissa sigilen ye sɛji kan, a nisɔn ka di, a n'a ka forokɛ kama, a nɔrɔlen don. Jibirilaw k'a ma ko Muhamadu, ni ne y'i kɔrɔkɛ ye ani fakɛ n'o ye Idrissa ye, taa foli bila Idrissa la. Aa n badenw, kalandenw, Mamadu taamana k'a yɛrɛ dɔgɔya, k'a yɛrɛ suuli ka na foli bila Idrissa la. Salamu aleykum ya nabi Idrissa. Idrissa y'a jaabi wa aleykum salam ya nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. I bisimila, naba nayɔrɔ nɛɛma la, taare taare, tɔɔrɔ t'an fɛ yan. Kɔri i yɛrɛ dun, baasi t'i la kɔni? Mamadu ko baasi tɛ taare. O ye foli kɛ ka balimaya kumaw fɔ. O kumaw bannen, kabako kabako minnu bɛ kabakolo naaninan la, Jibirila yaala na a bɛ ka kabako yira Mamadu la, nin ne ye nin ye, nin ne ye nin ye. U ye kabakolo tɛmɛn ten fo ka na se diɲɛlatigɛ kabakolo duurunan ma. U donnen kabakolo duurunan la, Mamadu ko ko ale taara Nabila Musa sɔrɔ yen. Nabila Musa, a ko a ye Nabila Musa sɔrɔ kabakolo duurunan la. Nabi Musa, aa ala, Jibirila ko a ma ko nin ne ye kira Musa ye, taa foli kɛ Musa la. An b'an ka kalandenw fo, kalanden minnu bɛ Bɛlɛkɔ Korodugu, a b'an ye baara daminɛ fɔ sisan. An balima ninnu hakili b'an na, a dɔw bɛ telefɔni ci yɛrɛ lamɛn, u bɛ k'an ka waajuli lamɛn telefɔni fɛ. An b'u fo ka dugawu k'u ye, ka tila ka dugawu ɲini fɛ. An bɛ Bamakɔ yan, tɔɔrɔ t'an na, hakili bɛ ɲɔgɔn na. Ala ka laban ɲɛ. E ko an ka mɔgɔw bɛ ka weleli kɛ, u bɛ telefɔni na, an bɛ dugawu k'u ye. Ala k'o sara ne yɛrɛ ye n'o wɛrɛ kama sisan na, parce que a bɛ ka crédit de jɛni, a bɛ ka waajuli lamɛn telefɔni na, olu ta ɲɛ sɛbɛ ye dɛ. Ala k'o sara ne yɛrɛ ye. Tuma min na ni Nabila Musa fora Mamadu fɛ, Mamadu ko Musa ma ko salamu aleykum. Musa ye jaabi kɛ k'i bisimila, tare tare, naba nayɔrɔ nɛma la, tɔɔrɔ t'an fɛ yan, gɛlɛya t'an na yan, i yɛrɛ dun baasi t'i la kɔni? Foliw bannen kɔfɛ, aa u tɛmɛna dɔrɔn, Nabila Musa kasira. Musa kasilen, kabakolo gardien ani Jibirila olu ye Musa ɲininka ko ya nabi Musa, e bɛ kasi mun na? Musa ko a ko nin kamalen nin cɛ in, nin kira in, c'est à dire nin kira in man don, n'o ye kira kɔfɛ maa minnu bɛna tugu kira la, olu ka jɔyɔrɔ lahara don o ka bon n'ale ka jɔyɔrɔ ye. Ale bɛ kasi la ko hali Ala kun ka ale kɛ nin kira in ka kalanden dɔ ye. Est ce que e tun ye maamu Musa de n'a taara kira Mamadu mandonya la, an bɛ kalan min na bi, Musa n'a taara nin sigiyɔrɔ in na n'a ka kiraya bonya ye. U bɛ karamɔgɔ dɔ mankan mɛn arajo la ale telew la, maa man k'Ala jalaki, ni Ala ye min kɛ o banna, ni Ala ye min kɛ Ala fo kan, nkalon don. Ala ye min kɛ kira Musa tɛ kiraya ye wa? Mais mun na a bɛ ka kasi Mamadu ka mandonya nɔfɛ? Ja o bɛ bɛn o. O de la Solomani Jara kɛlen k'a fɔ ko hali Ala kun k'ale fa ko ka fanjini bange, mɔgɔ dɔw ko ko ti fɔ hali Ala de ye fanjini fa, a banna, nkalon don dɛ. Mamadu fakɛ fatulen n'o ye Amusa ye, Amusa salen, kira nana sigi Amusa su kunna. Kira ko ko ni se tun b'ale ye sisan, ale bɛ Amusa su falen maa 77 ni maa 7, maa kelen su, a fa de ye Amusa ye, tellement que Amusa ye baara kɛ silamɛya la. Donc Ala y'i sɔn min na dɛ, i n'o bɛɛ i bɛ tila ka nata k'olu fɛ. Musa ko hali Ala kun k'ale kɛ Mamadu ka kalanden ye, o kun ka d'ale ni kira ye. E k'a filɛ bani, adamaden minnu taara Ala fɛ, maa 124,000 ko nabi ɲumanw, nabi ɲuman 124,000, Musa b'olu la. A y'a tɛntɛn a dara minnu na 313, Musa b'olu la. A y'a tɛntɛn a sɔnna min ye 25, olu tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ, Musa b'olu la. A y'a tɛntɛn k'u belebeleba 5, o 5 in kun Musa b'olu la. Mais o bɛɛ bonya bɛɛ, Musa o bonya bɛɛ to yen, ko hali ale kun ka kɛ kira Mamadu ka kalanden ye, k'a bɛ kasi nɔfɛ k'a sɔrɔ Ala y'a bonya ni kira ye ani nabi ɲumanya ye ani maabaya ye, o bɛɛ bonya bɛɛ a y'o bɛɛ bila kɔfɛ ka kira Mamadu mandonya kanu. O mandonya min n'anw b'o la, a bɛ ka kulo kɔrɔ, an ka jɔyɔrɔ in ka bon dɛ. Don dɔ Musa ko Ala ma ko Ala, yala est ce que danfɛn min ka danni na min ko ka di e Ala ye ka tɛmɛ ne kan? O y'a sɔrɔ Musa ye Ala bato, Musa ni Ala ka di. Ala ko Musa ma ko n t'i jaabi dɛ, i ɲɛsin kɔrɔn fɛ. Musa y'a ɲɛsin kɔrɔn fɛ, Ala ye Mamadu nɔrɔ bɔ kogo la. Musa y'a ka folikan bɔ ka fili ka taa Mamadu nɔrɔ a bara a ko nin ye jɔn ye a ko nin ye n kanu ɲɔgɔn de ye kanu ɲɔgɔn min n'o tɛ n kun de ta ɔ o Mamadu nalen dɛ Musa de nana sisan ko hali ale tun ka kɛ o kan dɔn kabakolo duurunan Musa bɛ yen Musa ye hɛrɛ kɛ aw ye dɛ an silamɛw kɔni Musa ye hɛrɛ dɔ k'an ye an bɛ tila k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye Musa ye koba de k'an ye koba ni Musa kun tɛ Musa sababu kun tɛ an bɛ silamɛya bila an bɛna ɲɛfɔ a ye tuma min na ni Mamadu ni Jibirila ye kabakolo duurunan dépassé o nana se wɔɔrɔnan la a y'a sɔrɔ Aruna sigilen bɛ kabakolo wɔɔrɔnan kɔnɔ yen Mamadu Aruna fo Aruna ko i bisimila kira ɲuman balima ɲuman den ɲuman tare tare tɔɔrɔ t'an fɛ yan naba na yɔrɔ ne bara kɔri baasi t'i yɛrɛ la olu bannen kɔ kabako minnu bɛ kabakolo wɔɔrɔnan na i y'o yira Mamadu la an ka ɲɔgɔn faamu dɛ janɛmɛ bɛ kabakolo duurunan la yan janɛmɛ Mamadu taara janɛmɛ kɔnɔ ka taa ɲɛla janɛmɛ la a ye muso dɔw ye dɔw gulon b'u kunsigi la dɔw gulon b'u sinbara la dɔw gulon bɛ u kunsigi la tufulu b'u jukɔrɔ dɔw gulon bɛ u sen fila n'u bolo fila fara bɛ ɲɔgɔn kan k'o siri tilekɛlɔgɔ la k'o gulon sanfɛ k'o biri kɔ kan tufulu b'u la dɔw gulon bɛ u nɛn na misiri kɛmɛ k'u nɛn sɔgɔ olu gulon sanfɛ tufulu b'u jukɔrɔ olu nana musow filɛ a ko Jibirila ma ko muso minnu gulonlen filɛ u nɛn na misiri la tasuma b'u duguma ko nin ye mun musow ye tan Jibirila ko Mamadu ne tɛ muso ninnu dɔn ni ye muso de ye muso minnu nɛn kun ka jan u tɛ sa ni cɛ ko n ko u bɛ wuli balaw u nɛn b'u cɛ sanfɛ ko ala ma minɛ cogo foyi sɔrɔ la janɛmɛ kɔnɔ fo k'u nɛn sɔgɔ misiri la ka sɔrɔ ka tasuma don jukɔrɔ yarabi ala k'an kisi a ma muso min bɛ kunsigi la n'o gulon bɛ a kunsigi la n'o b'a dugu a k'o de ye muso ye muso min n'a banna ka disa biri a kun na a banna k'a yɛrɛ sutura ko muso de minɛcogo filɛ ala bolo tan an k'an jɛ disaw la ala k'a nɔgɔya a ma muso min gulon b'a sin na k'o de ye muso ye muso min ka baara kun ye boli don boli dɔnnaw minɛcogo ma kɛ foyi ye ala bolo k'u gulon sin na misali la ka sɔrɔ ka tasuma don jukɔrɔ a ma muso min sen n'a bolo fereke bɛ k'olu gulon sanfɛ dun k'o de ye muso ye muso min a bɛ bɔ ka taa yaala la yɔrɔ min ka d'a ye dugu min ka d'a ye a n'a ka cɛ ka jɛko t'a la a t'a ɲɛfɔ cɛ yɛrɛ ye a ko muso dɔw minɛ b'u bolo la k'u bolo fila fereke yalama tan ka sɔrɔ k'u bolo don kɔfɛ k'u bolo b'u kɔnɔ yan ka sɔrɔ k'u gulon sanfɛ k'o de ye muso ye muso minnu kun bɛ u cɛ ka nasɔngɔ tigɛ ani u cɛ ka wari suɲɛ k'o kɛ k'u ka pari dafa ale ka dumuni wariw ka tɔgɔ ɲini i taara lajɛ ka na ɲɛ mɔgɔ ye pour que an ka silamɛ sira sira dala k'an kisi a ma tuma min na ni kiraba ye kabakolo tɛmɛ tɛmɛ ten fo ka na se diɲɛ kabakolo wɔɔrɔnan n'o ye kabakolo laban ye wolonwulanan sanna n'o ye laban ye sa kabakolo laban kabakolo ye fara wolonwula de ye fara wolonwula n'i ye wolonwula ban fɛn wɛrɛw bɛ yen mɛ kabakolo tɛ yen ko in bɛ yen dɛ an bɛna se ko in ma an tɛ wuli fiyewu fo ala ni kira ka ɲɔgɔn ye n'a sera kabakolo wolonwulanan na a ye da kɔnkɔn kabakolo gardien ko jɔn don Jibirila ko ne Jibirila don k'i ni jɔn don ko ne seyidili bashar don n'o ye Muhamadu ye yala Muhamadu welela wa a welela o tuma n'a welela a ye don ko kabi Muhamadu donna ko a ɲɛ dara nabila Ibrahima kan an ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ Allahumma sɔli Allahumma salli ala Muhamadu ala Muhammad wa ala ale Muhamadu wa ala ali Muhammad kema salaita kama sallaita ala Ibrahima wa ala ale Ibrahima wa barik ala Muhamadu wa ala ale Muhamadu kema barakita ala Ibrahima wa ala ale Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Ah, Ibrahima y'a ye n ko Ibrahima cira ka kɛ kira ye san 1000 diɲɛ maa si tɛ yen min bɛ kira kɛ ale cira don min ka kɛ kira ye o y'a sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ bɛ nkalon kan san 1000 kɔrɔ ma ale nana diɲɛ bɔ bolo la c'est à dire ale kɛlen ka diɲɛ tuubi ala k'a ma ko kalilullahi n terikɛ de ye nin ye o de ye kira bɛɛ fa ye a ye yɔrɔ in faamu dɛ kiraw bɛ fa la kiraw tɛ fa la sabu kira fɔlɔ n'o ye nabi ɲuman fɔlɔ ye kira tɛ dɛ o de y'an fa Adama ye a bɛ fɔ o ma nabi wulayi nabi ɲuman a filanan o de ye Idirisa ye a bɛ fɔ o ma nabi wulayi A sabanan o de ye Nuhu ye. Nuhu de ye kira ye, ale de ye nabi ɲuman ye. A naaninan sa o de ye Ibrahima ye. Ibrahima Alahu taala y'a sɔn muso fila la. Muso fila in ye den fila sɔrɔ, den kelen kelen. O den kelen de ye Ismaila ani Isaka. Ismaila Isaka, kira bɛɛ de bɔra Ismaila Isaka la. O tuma kira bɛɛ fa ye Ibrahima ye, nka kiraw tɛ ba la. Kira bɛɛ fa ye Ibrahima ye, nka kiraw tɛ ba la. O tuma Ibrahima de ye kira bɛɛ fa ye. O la a bɛ kabakolo wolonwulanan la. Mamadu donna k'a sɔrɔ a sigilen bɛ sɛsi dakabana kan, a nisɔn ka di, a nɔrɔlen don. Jibirila k'a ma ko Mohamɛd, nin y'i fa Ibrahima ye, taa foli k'i fa Ibrahima la. Mamadu taara foli kɛ Ibrahima la. A ko salamu aleykum ya Abraham. Ibrahima laminɛli kɛ, wa aleykum salam ya Mohamɛd. Kira ɲuman, balima ɲuman, weleli ɲuman, i bisimila taari taari naba na yɔrɔ nɛma la, tɔɔrɔ t'an fɛ yan, kɔni baasi t'i yɛrɛ la. U ye foliw kɛ ka ban. Kabako kabako kɛnfɛ ze minnu bɛ kabako wolonwulanan la, Jibirila yira la, a bɛ k'o yira Mamadu la. O bannen, kabakolo wolonwulanan danjɛ, Jibirila y'a wele, ya Mohamɛd, ya Mohamɛd, ne bɛ fɛ k'i bila yan yɔrɔ in de la yan. A ye fɛn faamu dɛ, a ko n b'i bila yan. Mamadu ko Jibirila ma, n teri, kan'o kɛ dɛ, an ni Makan ka jan, an ni Madina ka jan, an ni dugukolo ka jan. Ne Mamadu kelen bɛ yan, kana na ɲɛnafin na, yɔrɔ in ka jan. An tɛ taa ɲɔgɔn fɛ, Ala de ye n wele an ka taa ɲɔgɔn fɛ, yɔrɔ in ka jan. Jibirila ko Mamadu, ne bɛ taa yan koyi. Mamadu y'a sama cogo cogo, a ko Jibirila, n teri, kana bila yan sa, an ka taa ɲɔgɔn fɛ, kana bila ɲɛnafin na, kɛlɛ taama kana bila o la sa, ne tɛ yɔrɔ in dɔn, an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Jibirila ka sɔrɔ k'a fɔ a ye, Mamadu, Alahu taala ye aw mɛlɛkɛw da ka dan yɔrɔ k'anw na, n'i tɛmɛn'i dan yɔrɔ kan, ko mɛlɛkɛ wɛrɛ nɔrɔ b'i ye. I bila. Mamadu ni Jibirila y'u tɛgɛ da ɲɔgɔn tɛgɛ. Yan ka gɛlɛn dɛ, ɲɛnafin kɔni. Yan ka gɛlɛn dɛ. A tɛ a ka dugu la, a tɛ a ka jamana kan, a tɛ dugukolo kan. A bɛ na e bila sa, i kelen ni pe. Jibirila y'i tɛgɛ da Mamadu tɛgɛ kɔnɔ, a ko n teri, n y'i kalifa Ala ma. Ala bɛna kalifa ne. Ala ka seli ɲuman ye, ɲuman t'a ɲuman segin. A silamɛw, an ka seyidili bashari n'o ye Mamadu ye sallallahu ta'ala wa salam. Mamadu kelen ye kungokolo in minɛ ka taa sama. A ye dibi kuru batigɛw tigɛ. A ye yɔrɔ dɔ tɛmɛ, dibi kuru de bɛ yen, kilomɛtiri ba yirikaw. N'i y'i bolo kuru, walayi i t'i bolo kuru. A kelen a ye min k'o ka taama, c'est à dire o ye kilomɛtiri ba yirika de ye. A bɛ bɔ Mali la fo jamana wɛrɛ. Walahi, Ala y'i ka mɔgɔ ye. Dugu da tɛ Mali ye. Jamana da tɛ diɲɛ ye. Walayi tɔw bɛ yen. A y'o ban min kɛ, kira ko k'ale nana se yɔrɔ la kun, o yɔrɔ bɛɛ ye yeelen lumière. O lumière kɔnɔ, hali ni mɛtiri tɛ duguma i b'a ta. O lumière in na, k'ale kilomɛtiri ba yirikaw de bila ka taa bɔ. Lumière dɔrɔn de bɛ yen. F'a ye dɔ wɛrɛ kɛ tuguni, o bɛ i n'a fɔ bugu, komi sanbi, komi mɔɲɔmɔɲɔni ninnu. O bugu in na, o bugu in k'ale ye kilomɛtiri ba yirikaw de kɛ, a bɛ ka taama bugu in. I b'a fɔ san bɛna sisan. O kɔfɛ k'ale ye kulujaw yɛlɛ. Kulujaw. Kulujaw yɛlɛlen kɔfɛ, k'ale ye sonkunbilenw yɛlɛ. O bɛɛ kɛra yen, o tɛ kabakolo bilen. O bɛɛ bannen kɔfɛ, k'ale ye baji dɔw tigɛ, ka kɔgɔji dɔw tigɛ. Nin bɛɛ kɛra kabakolo la. Kabakolo bannen kɔfɛ, nin bɛɛ kɔ k'ale ye kɔbaw tigɛ. O bɛɛ bannen kɔfɛ sa, ale ye nɔrɔ batigɛw tigɛ. O bɛɛ bannen kɔ, k'ale nana don fugakɛnɛ kɔnɔ. Fugakɛnɛba in, kilomɛtiri ba miliyari de don. Walayi, fugakɛnɛba in kan, ale ɲɛ tɛ foyi la fo ntɔmɔnɔ juni kelen. Ntɔmɔnɔ juni kelen. Ja ko bɛ a b'a jɔ la, ntɔmɔnɔ tɛ kulonkɛ yiri ye. Ntɔmɔnɔ kulonkɛ fɛn tɛ. E ka nin faamu, dugukolo bannen, kabakolo wolonwula bannen, nɔɔrɔw bannen, yeelenw bannen, duguw bannen, fugakɛnɛba kan ka taa ntɔmɔnɔ ju kelen sɔrɔ yen. Munna ɲumanya a ma nin ye, a ma nsaba ye o, a ma lemuru ye o, a ye mun ne ye? Ntɔmɔnɔ, ntɔmɔnɔ ju kelen. I janto a la, ntɔmɔnɔ bulu a tobi k'i ko k'i ntɔmɔnɔ bulu a tobi i k'a ko k'i wuli, a ka ɲi walahi. C'est à dire kira ye ntɔmɔnɔ juni kelen ye, a ko ko nin ntɔmɔnɔ dɛ, o kɛra ka fɛn dɔ yɛrɛ ye, a ye fɛn minnu tɔgɔ a ko nin ntɔmɔnɔ, mɔgɔ ma dugu la ntɔmɔnɔ. O nɔgɔlɔju yɔrɔ la a ye mankan de mɛn yen. La ilaha illallah. A ye mankan min mɛn ko a ma Maka, o mankan in de fɔlen dɛ, a kanujɔn a terikɛ min ka d'a ye ni diɲɛ ma bɛɛ n'o o y'a sɔrɔ olu bɛ sunɔgɔ la Mali diɲɛ kɔnɔ yan sa, olu bɛ sunɔgɔ la, dugu tilalen don. Mamadu ye mankan mɛn, a ko ee, ko Abubakar don wa? Tellement que a ka d'a ye kojugu, a ye mankan mɛn dɔrɔn, ko Abubakar don wa? Abubakar tɛ bi. A ye wele kɛ, a ko Abubakar, mankan in kɛra i n'a fɔ Abubakar mankan, a tɛ mɛn ka bɔ ka da. La ilaha illallah. O yɔrɔ la sa, faamaw ka faama, aa Ala, n'o ye masa min danni kɛ n'o bɛ fali kɛ, o masa in de ye mankan bɔ ko Muhamadi, a ko Abubakar ni yangaja Muhamadu, walayi dafɛn tɛ diɲɛ na min bɛ dugu min bɛ yan yɔrɔ la, Abubakar tɛ yan sɔrɔ, dafɛn tɛ diɲɛ na min bɛ yan ni e Muhamadu yɛrɛ tɛ koyi. Ala, n'i selen i gɛrɛlen Ala la, foyi foyi tɛ a danni na ni e yɛrɛ Muhamadu tɛ, a mɛlɛkɛ tɛ gɛrɛ yan, foyi tɛ gɛrɛ yan ni e. Aa Mamadu si t'o minɛ, walahi Ala mankan bɔlen kɔfɛ, Ala ka sɔrɔ k'a fɔ Seydil Bashari ye, a ko Muhamadu, gɛrɛ ne Alahu taala la, Ala kɛn bɛ k'a ka masaya tapiw da, n'o y'a ka masaya kɛnɛziyaw ye, n'i y'o fɔ min ma fɛn k'a la n'o tɛ fɛn dɔn k'u bɛ yen, hɛ tapi tɛ Ala bolo, Ala ka don tapi ma, tapi ko kuma yɛrɛ man ka fɔ Ala ɲɛna, tapi ko tɛ sa, ko tɛ seli dɔ ko ye, laɲini dɔ bɛ yen min bɛ faamu, Ala ka masaya yɔrɔ de bɛ yen, a faamu de ye tapi ye k'a faamu. Tuma min na ni kira gɛrɛla yen na, Ala ko kira Muhamadu ma, ya Muhamadu, yɛlɛ tapi in kan n'i ka sabara ye. O de y'a su ka sabara bɔ k'a yɛrɛ dɔgɔya Ala bonya kama. Ala ko nɔ, yɛlɛ ni sabara ye, i k'a kɔrɔkɛ ne ko nɛmu de foyi ta, n'i tɛ ne tɛ foyi ta, ne tɛ tapi yɛrɛ tɛ se, n'i tɛ foyi tɛ yen, yɛlɛ n'a ye. Kira yɛlɛlen tapi in kan, Ala ni kira ye baro kɛ, Ala ye min fɔ kira ye, a ko Muhamadu, Muhammadu b'i fɛ, Muhammadu b'i fɛ, la ilaha illallah. C'est-à-dire ni mɔgɔ ko b'i fɛ f'i ka sa, i t'a f'i fɛ, ayi, n b'i fɛ tɛ ko ye. Ala de ko kira ma Muhammadu b'i fɛ, kira ko Ala ma, Ala n'i bɛ n fɛ, Ala n y'a ɲini fɛ ne man dun. Ne kɔfɛ mɔgɔ, mɔgɔ o mɔgɔ mana na ne kɔfɛ n'u ye jurumu kɛ yafa la, n'i ti yafa min na fiyewu, u bila ka na yɔrɔ kɔnɔ, kana maa halaki dɛ, kana maa kɛ misi ye dɛ, kana maa kɛ fali ye dɛ, kana maa ta ka maa lebu dɛ, mɔgɔw to. O y'a sɔrɔ fɔlɔ ka fɔ kira ɲɛ, n'i kun ye jurumu kɛ dɔrɔn, Ala tun bɛ ta cɛ k'i kɛ fɛn dɔ. An ka ɲɔgɔn faamu. An ka Mali kɔnɔ u b'a fɔ ko gɔ ninnu ye ninnu ye, nkalon don. Ko wara fɔlɔ, wara bilen, bugu tigɛ, k'o ye fulaw ye, nkalon don. Fɛn dɔ f'an ka ɲɔgɔn faamu. C'est-à-dire Ala ko kuranɛ na ko ale Ala ka dali laban de ye an fa Adama. Ale Ala ka dali laban, Ala ye danfɛn bɛɛ da k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen. Adama de ye dali laban ye. Mais Ala ye mun de kɛ ni mɔgɔ min tun ye jurumu kɛ fɔlɔ, a tun bɛ sin k'i halaki dɔrɔn k'i kɛ fɛn dɔ. Parce que Ala ye mɔgɔw halaki ka kɛ i n'a fɔ wara bilen, walima ka kɛ gɔn ye, ani mɔgɔw yɛrɛ de ye gɔn ye, est-ce que o y'o kɛ? Ala ye mɔgɔw halaki ka kɛ gɔn ye, mais o ye gɔn sɔrɔ ye. Donc maintenant Mamadu de ko Ala ma sisan, Ala b'a ɲini fɛ ne man dɔn, ne kɔfɛ mɔgɔw kana maa si halaki, ni min ye jurumu kɛ yafa o ma, ni ti yafa min ma fiyewu, o bila ka na Ala kɔnɔ. Tellement k'an ka di kira ye, i y'a nin fɔ Ala ye. Aa ni mɔgɔw k'a b'i fɛ, n'i ko n'i bɛ fɛ nin to yen, a b'a kan k'o to yen. O tuma kira ko a bɛ Ala fɛ, Ala ko a bɛ kira fɛ, o fɛn min ma o ye Ala ko n y'a mɛn. Mamadu nka ni min ye da san, ka da sago ka jama ka yaada ka kafa, n bɛ kɔrɔ k'o la dɛ, o fɛn dɔ ka kuma. O y'a sɔrɔ kɔlɔn dɔ bɛ jigin dugu kɔnɔ sisan, olu bɛ da sago kojugu. Sinɛ bɛ jɛnɛ k'ala bɛ to yen, ni mɔgɔ fagala bɛ to yen, ni mara k'ala bɛ to yen, n'a yafara o dama yafara ala bɛ to yen. Mais k'i ta cɛ n'i k'i sɔn dɔrɔn i bɛ kɛ wulu. Wala ni kun ye namara kɛ dɔrɔn i bɛ kɛ wulu. Sabu nkalon tigɛ dɔrɔn i bɛ se ka kɛ yiri to, o ye ka ko bannen ye. O mais o de bɔra la kira ka saya la. O tuma sanayɛlɛ ye nafa min se an ma, o nafa dɔ ye, a y'a hakili to a la dɛ, o ye kira ka sanayɛlɛ y'a to halaki bɔra anw kan. O tuma Ala sɔrɔ k'a fɔ a ye ko Mamadu, komi ne y'i bila ka na diɲɛ na ko ka na diɲɛ to, ko jogo ɲa, jogo ɲa in tɛ se ka kɛ fiyewu f'an ka seli de fara. I nana n bɛna seli d'i ma ani tahiya tun bɛ i bɛ t'o di i man d'o ma, n'u y'o kɛ ka ɲa walahi jogo bɛ ɲa. Maja sanayɛlɛ yɛrɛ kun ye ka seli d'a ma ye, seli dira kira ma jogo joli farida bi duuru, seli farida bi duuru, Ani tahiyatu lillahi atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi atayibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadu abduhu wa rasuluhu. Foli bɛ Ala ye, seliw bɛ Ala ye, baara ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. Assalamu alayka kisi b'i ye ayiwa nabiyu ne ka nabi ɲuman wa rahmatullahi ani nɛɛma wa barakatuhu ani barika. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina kisi bɛ anw yɛrɛ ye ani Alahu taala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. An bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen, batofɛn tɛ yen ni Ala kelen tɛ. Faamaw ka faama don, setigiw ka setigi don, ko bɛɛ bɛ taa laban Ala min na. Wa ashhadu bɛ tila ka seereya anna Muhammadu i ka Muhammadu abduhu Ala ka jɔn don, rasuluhu ani Ala ka ciden. Ni ne dira kira Muhammadu ma ani seli farida bi o farala ɲɔgɔn na kuma la bi a ko waati korolen don. O faralen ɲɔgɔn na, Muhammadu nana se kabakolo wolonwulanan la a natɔ sisan ka foli kɛ Ibrahima la k'a fɔ o ɲɛna ko n taara Ala fɛ yen, a ye tahiya di ani seli, n bɛ dugawu kɛ n ye. Ibrahima ye dugawu kɛ, o ma fɛn b'o kɔ. A nana jigin ten ka na se Haruna ma kabakolo wɔɔrɔnan la, o ye dugawu kɛ, o ma dɔwɛrɛ fɔ kɔ. A nana se Musa ma, Musa ko Mamadu an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, kana taa ni seli farida bi duuru dɛ, n'i taara n'a ye walahi mɔgɔ tɛ se k'a kɛ. Farida bi duuru n ko ne bɔra diɲɛ na yan ka fɔ e nana nin ye, n'i nana nin ye walahi o tɛ se k'a kɛ. Wari ɲini, muso ɲini, diɲɛ ɲini, den ɲini, du ɲini ni fɛn ninnu, o kɛ bɛ ka adamadenw kunkolo tiɲɛ. N'i taara nin ye walahi n'i sara o ka ban de, o tɛ se ka kɛ. Taa fɔ Ala ye ko Ala ka dɔ bɔ a la. Mais Ibrahima ma fɛn fɔ, Haruna ma fɛn fɔ. Mun na? Olu bɔra don min o y'a sɔrɔ mɔgɔw ka limaniya ka bon kojugu. Olu bolo ko bi kɔni b'a sɔrɔ limaniya kɔni bɛ mɔgɔ la kosɛbɛ. Mais ja olu taalen kɔfɛ ko tiɲɛna o t'o kɔrɔ. Mɔgɔw seginna ka taa fɔ Ala ɲɛna ko Ala si tɛ dɔ bɔ a la. N'a kun nana ten aw tun bɛ se k'a kɛ, aw tɛ se, ne tɛ se, maa tɛ se. Farida bi duuru o kungo kɔni ye min tɛ mɔgɔ min tɛ mɔgɔ kɔnɔ, parce que mɔgɔ t'a la, baara t'a la. Donc Musa de ɲɛna a ma. Ala taara dɔ bɔ a la ka kɛ joli bi naani. A sera Musa, Musa ko he k'a ka dɔ bɔ a la. A nana kɛ 30 ye. Musa ko he taa fɔ Ala ye k'a ka dɔ bɔ a la. A y'a kɛ 25 ye, ko Mamadu taa k'a ka dɔ bɔ a la. A kɛra 20 ye. Ko he Mamadu a y'a gɛn ka segin. 25 a y'a gɛn ka segin. A kɛra 20 ye. K'a gɛn ka segin 15. K'a gɛn ka segin 10. A y'a gɛn ka segin a kɛra 5 ye. Musa ko ko joli bolo ko 5. Ko taa fɔ Ala ye k'a ka dɔɔnin bɔ a la hali bi. N'o tɛ ko ne nana ni 5 ye. K'a tɛ kɛ ka ɲɛ dɛ, mɔgɔw b'a fɔ ta ten dɛ. Ne b'u dɔn dɛ. Mamadu ko aa Nabi Musa ne yɛrɛ maloyara sa, ne ye taa ka segin min kɛ a cayara kojugu. Mais Ala bɛna ka jigin ni ye, i bɛ dugawu kɛ de. Dugawu kɛ de, n'o tɛ Musa tun b'a fɛ dɔ ka bɔ a la. A kɛ saba saba ɲɔgɔn na. Su fɛ siɲɛ kelen, sunɔgɔra fɛ siɲɛ kelen, o tuma tile kɔnɔ saba. O kun ka ɲi o. Parce que duuru in fɛn tɛ, wala fɛn tɛ. Duuru in tɛ se ka kɛ ka ɲɛ. Aw n'o kun nana ni 50 aw b'o kɛ. Jɔn t'o kɛ? Farida bi duuru. A farida bi duuru la, jogo dɔw tun b'a la, o jogo 40. O bɛ se ka kɛ. Musa ɲɛna a ma dɛ. O kɛlen, Mamadu jiginna ka na fɔ dugu ma k'a sɔrɔ fajiri ma se kosɛbɛ. Ka tila ka na fajiri seli ni mɔgɔw ye Maka alikaba la misi kan. Fajiri seli bannen, Mamadu ye kuma la ka maa min ye, an ba Isaka ani Abubakar Sidiki. A y'a fɔ an ba Isaka ye, yan'a ka Abubakar Sidiki ye k'a b'a fɔ o ɲɛna, a y'a fɔ silamɛw ye min kɛ, munafiki dɔw taara he Abubakar k'i ka cɛ kuma ne tiɲɛna dɛ, a ye k'a ye kuma dɔ fɔ ze ko kɔni ye fatoya dan de ye, a ye ko in n'i ka ko bɛɛ ze k'e tɛ ka kɔni na ze dɛ, f'a ko k'a bɔra Ala fɛ i sɔrɔ kabakolo la, e ko nin ye tiɲɛ i bɛ taa yen cogo di, han ni ale fa ma taa i bɛ taa mun kɛ yen? Abubakar ko walayi ni Mamadu ko k'a taara k'a taara k'a sɔrɔ ani kɛ Mamadu ye. O tuma kira nana kuma ni Mamadu ye, minnu dara la an ba Isata ko k'olu bɛ to, minnu ma da saniya la k'a bɛɛ bɛ jeni. Ala k'an da la, wa anw dara la koyi. Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an kisi, Ala k'an ala kama. A bɛ daminɛ la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah.